Keleya, jate no konoko. Ne kulo be muso manga na ekerefe o. Non. Non. Aïssa, sitan, e kulo be muso manga, ne mo de fina woni muso do be kuma la. Ambe ro na de sokono. An ne be eriyan kara ne mago de bola. Non, discute là. Hein? Asi ñogon do de na adeno de na ka barako ñefoena. No obo de kuma la. Ini munu me kuma na téléphone duma. Ah, sitan ifine ka ko ka gele ere de. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain vous présente Keleya. Amenyo fe sunitile utambara amenyo fe kana jamfa bimote monyele fe umanie ubilatinya bimote monyele fe umanie ubiduya fe molo bimoya kamasila Molo, be more money in the Ankolosi. What it is, baby, Denigane Jaffa, Samutine Fabi, Denigane Jaffa, Kabineka Wari Sorobi, Denime Bulilanko, Kabineka Togo Sorobi, Denime Bulilanko, Bideli Kana Togo Che. Malo benyana ni tene fe kana nyira tiena sa ni tene fe kana malo benyana ne bele fe mon bébé ne bele fe mon doudou ne bele fe ne bara ni eno fe o tentoro ne bara gosi eno fe o tendimina feu moni mo baje kaba kana jamfa Ikadinye chéri, Ikadinye, t'es si la feu. Loro ni muso di ministre ka dauna, chini toroba. Che para fora jona ko hoy. Yamami, ko ni patara dewa. Ay patron ne ma O daka jida idanga ko e pos smom chole, ine je sa. Mana mo wopta. Ni to foshire ye. Ni togo bala dorogo ni ibina so abe dole la kayo kono beda si sangarian manyo usha ulu de no buba ngachingera chogo didi sita nete ya ne buba ne be dese kula won maro kibe se kula kama ni blalao no clari ga chila pe me mun fi yitigen shoro makle bora ne ni mawuli ki jo ni bolo gogo e boto e maru kola re ne ma fo nyana wo maru mai wo papa mai papa e mo kalite mo ba doni maru be ko kura ni la san ni le fula fi maru be ko kura ni la san ne ya ko pe ni wa ne ko no era pa ne tin Yeah man, this is for you the big typhoon. I come from Ivory Coast. Soulja, belle beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Je suis trop validé. Typhoon est validé, mon style est validé, mon rap est validé, le beat de Soulja est validé. Allô là, Aliya sega nan sorosu. Ale finisa. Isire faka na furu sadia. Sega nan sorosu na konsulo tun. Ko singa ta sawa. Ayo tsagere ne singa da chuko di sano ni mabuye bia. Aya to shinna. Ai shinnet na sega repo sorosa. Na. Iwa do ne ga barako nyamne do shinne bi yele baraka hero la salla. Na sorosu wan. Etna sega na. Wala shin sogoma maybe suliga na jona da sonni gata baraka hero la. Awo nyame pulam fuita la shin sogoma da jona misuli puyi gata yani gata baraka hero. Ngala ega konso do kiri quoi. Songoda mate zonglo ofana ba ba ka wala ka nene ni kwa farulo la awo kambe la jolie kapila parce que ne nche do moi ni mawuli kijo ni bolo boko de boto de marukula
ne si ta Traoré bolo sa ba Maru la fo de chu ah Maru dume ko kura la de Oui, infinity. People. Bismillah. ah Maru dume ko kura la de wa ma den don ba to do aka numéro yɛrɛ mi bu ha ne Clara ni bela sa ni bugo be dese ko la e wo numéro me kun ya numéro be nku a don ya no deni to di ko mama e wo a joli di mari 100,000 problem foi tarabaji like problem foi ba ki kusa e me buwa ne ka numéro ma da fare ah sida debo fana ma gene mu falo de e yɛrɛ b'a dɔn ko mun ni ko maro de wor ko fone do ba di man du yɛrɛ de be yɔrɔ sida o ni tɛ kelen ne ni baara kɛ cogo min na ne yɛrɛ de b'a dɔn na ante ko ki ka telefone na ji voilà sisan wana numéro in da fa to da fa tuna be mais mun fi ma fi ka gɛlɛya kana to Maru ka bɔ nin kalama dana de bɛ ne ni Maru cɛ n terikɛ sɛbɛ pare don n'a bɔra kalama a bɛna tigɛ na dɛ sita o bɛ bɔ kalama cogo di ni ne y'o fɔ o kuma dɔ wɛrɛ bɛna jumɛn fɔ ne ɲɛna n ko ne bɛ kɛ bila n ka secrétariat la numéro tɔ filɛ sisan kɔni bon n kɔni tagatɔ filɛ a ma kɛ ɲɛna dɛ wa n ma fɛn i sen t'a la i bolo t'a la sisan de Maru y'a ta a tɔ ye ne ta ye papa yɛrɛ tɛ bilen dɛ ale y'a ta kɛ a tɔ ye ne ta ye. e kɔni n ka 20,000 sɔrɔ tɔgɔ ko cɛwo e ko ba cɛwo kila bɛ nin muso in na ne kɔni ye commissaire muso ka numéro di di ma ni ne ye nin kɛ wo la nin bɛ bɔ na yɔrɔ cɛ ko kasa bɛ ci nin ma ni Ala sɔnna ni sen a b'a dɔn k'ale muso de bɛ ɲɔgɔn na fɛn min ne bɛ yɛlɛma nin ka bureau kɔnɔ a senna o senna mɔgɔw bɛ to yan ka tobili kɛ ne ka sira t'a la n'a ye mama diya a kana tobili kɛ ne na ko ye cɛ de ba ye fɛn min ye nin fagaliko kuma min fɔ n b'a kɛ n b'a faga bɛɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ a ma fɔ ko denni ya n bɛna o wele sisan tɛ problème ye. Allo? Oui, allo? E jɔn ye de? Han? E jɔn ye de? Ne ba ne ye jɔn ye tugun e de ye ne wele ou bien? Hali ne ye wele kɛ ne mago de b'o la i b'i yɛrɛ fɔ ne ɲɛna de. E de ma ne wele ya? Non donc ne ye ne wele e man kan tɛ ka ne ɲininka ko ne ye jɔn ye ou bien? Hey hey ka nin jama ne kunna dɛ. Kini ja e ni ne cɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ tɛ yan? Ne ba an ka taga dɔɔni dɔɔni. E de ne wele e tɛ se ka ne fɔ k'i bɛ ne accuser téléphone na i tɛ ne dɔn ne t'i dɔn e yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ yanni ka fɔ k'i bɛ accuser e ye jɔn ye. I bɛ k'o de fɔ ne ɲɛna ne b'e sɔrɔ i hakili to a la dɛ n y'i ka numéro sɔrɔ cogo min b'i ye ten n'o kɛra fo k'i sa i tɛ nimisa a la ne si t'an Traoré ɲininkali kɛ bɛɛ la mɔgɔ ka bɛɛ bɛ ne dɔn. Sitan ok sisan e de ye ne wele. Il faut pas qu'il y ait accusé téléphone na. Jɔn ne ka numéro dɔ i b'o ɲɛɲini de ya? Hali ne ka numéro y'i cɛ ka téléphone kɔnɔ kɛ o kɔrɔ b'a yira k'e ka numéro ta k'i bɛ ne wele ko ka ne accuser ka ne dɔgɔya i yɛrɛ bonya o ma dɔɔni ou bien? Ne ka cɛko tɛ kulonkɛ ko ye ni kulonkɛ ne cɛla n b'i faga i y'a mɛn? Han? N bɛna kuma min f'i ɲɛna a lamɛn ne k'ala don ka ko bɛɛ kɛ n cɛ ka ko la. Non ne t'i se k'e lamɛn o parce que e bɛ ka min yira ne na i bɛ ka n dɔgɔya donc n tɛna se ka to i ka tila ka n manifɛnya cogo sugu dɔw la quoi n tɛna se k'a supporter quoi. Yanni ka ne ka numéro ta ka ne ɲininka i cɛ ɲininka kɛ cɛ t'e bolo wa? E m'a fɔ k'i y'a y'i cɛ de ka téléphone kɔnɔ donc i cɛ ɲininka. K'an cɛ ɲininka o la n t'a ɲininka n bɛ ka ci de ɲɛfɔ n bɛna kuma min f'i ɲɛna a lamɛn ne k'ala don ka ko bɛɛ kɛ n cɛ ka ko la. N t'a mara n bolo so kɔnɔ a t'i ɲɛ sira la i y'a mɛn? Wali a ja désormais ala ja i kana ala kasa kana don i ni nɔ sinon ne k'ale don ka kojugu kɛ n cɛ ka ko la. À partir d'aujourd'hui kana n wele k'i bɛ n mafiɲɛ est-ce que i y'a mɛn? N'i ye cɛ ɲininka n'a ye fɛn o fɛn f'i ɲɛna i b'i sigi n'o de a sunkuru don a baarakɛɲɔgɔn don a mana k'a fɛn o fɛn o de don i y'a mɛn donc à partir d'aujourd'hui kana n wele k'i bɛ n accuser. N'o bɛ ne sɛbɛn i b'o de fɔ ne ɲɛna ne b'e sɔrɔ. Ok à partir d'aujourd'hui i kana ne wele bilen dɔn k'i bɛ manamanakan fɔ ne ɲɛna
Sinon, mais c'est qu'il a ce qu'on a. Il m'a pas enregistré les miens. Est-ce qu'il y a famille? Mais mi fini no roye. Il quand on est où les blins qui viennent là c'est machama ban nous mané ta fait. Sinon, mais c'est qu'il a ce fanga maï. Ne ka tche ko te kulonya ko ni kulonya tche bi fa ya me. Mana mo koy ha bu no wol chawlati ira mu so sugi ani bolo ko mo lu ko nu na bile na ko ki che suru wele we ko ki che baraka nyogo wele ka ko lu ni nga ni kala mu ngai naji ne ni fagal ko ma fa ne ba ke ne bi ni faga be ga yete papa mi na ne soro ya papa mi na ne dafalen soro ni dafalen wallahi ni na la bi me ko da nga mas ni ma famia folo to go che ko ba che ko amana ke che ko mi bi fala oui bonjour directeur. La journée, non, ça va? Oui, ça va, alhamdulillah. La journée? Oui, ça va. Bien. Prenez place. Ça va bien? Wallahi, ça va, alhamdulillah. Et le boulot? Oui, ça va, alhamdulillah. Ça se passe bien? Oui, bien. Dieu merci. Ça va. Tu blagues, entreprise de dossier monté, faire un financement inhalable. Avec niveau du mène là. Directeur, la mise en place, il est bien là-bas. Abel là en place. Ah, n'est-ce pas? Oui. Ça c'est très bien ça, Nina. Vraiment. Quand le dossier nous sera qu'à bas à temps, vraiment je suis très content. Parce que depuis qu'on a eu dans les têtes de corps là, ne fait rien. Vraiment, la barre fait là. Il va gagner et puis tu fais ça à temps. Vraiment, ni bani ne quand ni barre là, ni mon la barre là, n'a barre qui est à temps vraiment. C'est ça qui est bien. Donc vraiment, au fait vraiment. Ni n'taro bi féliciter autour de vraiment parce que barakela tama temana fait non vraiment on a été clé au là mani la barala do ibaki directeur mais ni kana ke do bien ouais c'est très normal ah ok mais si ça dossier est avec niveau du mener là c'est ça juste le niveau menaçant directeur ouais toi de droit tu fais une cassi donc à toi signature niveau drone là à toi signature drone niveau là ça. Ah mais là tu es au Congolais parce que les dossiers de signature là et puis c'est Tifoun qui doit signer. Moi je pense que c'est pas un problème. Moi-même je ne m'inquiète pas. Non, tout est problème parce que je sais. Mais au donc on est où les légués. Ah. Quoi ailleurs le congé là pour le moment. Congé là. Ah bon? Ah. Ah donc là mais elle m'a dit que le congé c'est la banque qui a payé rapidement. Ah, ne m'a dit que pour la même. Madame on a bien attendre. Non, il y a un dossier, donc check décor le dossier. Non, je sais c'est quelqu'un, il va venir. Alors, il va bosser au Canada, signature. Quand je dis, moi, là, il tourne, quand je la ouais, bon, espérons que quand j'ai lancé la meublé. Je pense que c'est bon, je pense que ça n'a tant à faire. Ah, quand tu as beau drone pour le sinon, on est bon pour le abana kabane ka fait mise en place bekera ka ban to tro signature drone vraiment on fait vraiment tarobi ça trop bien mais avec rien ya femme faut prendre du courage seulement et puis il va baraquer ya femme te foyer ça directeur te foyer ça va aller donc on a do kedro na la sera ka financement iso mais effectivement nous la du taillere ya femme na la son il ka baraquer ko baraquer na la son ay kana joro la koy kana era minatu ya no ay entreprise intia abe yele ne ate jigi show na la sonama anga bolo di no ma do sonama ça va aller d'accord je te laisse travailler oui dans le bureau là non tu peux laisser travailler ok bonne journée bonne journée merci sur le travail assure l'indépendance de ta docker. Anobliga bara, anobliga doge, ni misa, ni mabara, todo bena ibe ni misa, ni madoke doye ibe saki to jonyarela, ni mabara, dondo bena ibe ni misa, ni madoke doye ibe saki to jonyarela. Terigeni la jeje, domo dosurika wilinje. Bonjour. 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 Manu. Hey,
Nterikɛ ça va? Cɛ sigilen don biri la bi dɛ. Cɛ n ka cɛ ko de cayalen don ma bi wallahi. Cɛ nin dabila sa. Fantanw b'a fɔ ko cayara aw waritigiw fana ka fɔ ko cayara kana sɔn nin kuma ma sa n terikɛ. Non o tɛ sa i b'a dɔn cɛ n terikɛ i b'a dɔn ne filɛ nin ne bɛ da bɛ ɲɛ bi in na sunɔgɔ tɛ ɲɛ. Ne bɛ yɔrɔ min na bi tɛ kɛ. Est-ce qu'il b'a dɔn a kɛlen bɛ i na fana ka n ka du bila tellement ça ne va pas. Ka du bila wa? Sɔrɔ ma sunɔgɔ. I ma sunɔgɔ cogo di? Ma sunɔgɔ n ka cɛ i muso kɛ. Sitan kelen bɛ kan tɔɔrɔ bi na n ka so kɔnɔ wallahi est-ce qu'il b'a dɔn da bɛ ɲɛ sunɔgɔ tɛ. Sitan tuguni wa? Bɛn Ala ni kira cɛ. Sitan ma gɛlɛya koyi. A fɔ Sitan ma se sabali ye sa. Non mais a ko Sitan bɛ ka sigi denmisɛnninya de la. Sitan kelen bɛ kan tɔɔrɔ ni ko keleya jugu de n t'a dɔn Sitan bɛ ne ɲini nɔfɛ a fɛn o fɛn de nɔfɛ. Sitan ka nin gɛlɛya ko ne yɛrɛ ma foyi faamu a la. Non mais ne yɛrɛ t'a dɔn Sitan bɛ fɛn min nɔfɛ n t'a dɔn a bɛ nin ne nɔfɛ wa a bɛ fɛn min nɔfɛ a kelen bɛ kan tɔɔrɔ yɛrɛ est-ce que baara mana jigin fo n bɛ siran ka jigin kaso wallahi. I b'a dɔn musow ma fɛn dɔ de faamu gɛlɛya in tɛ solution ye sa ni gɛlɛya yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye i b'i cɛ bɔ ka d'u ma kɛnɛ ma parce que mɔgɔ min bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la ka n'i lafiya so kɔnɔ mais n'o ma se ka lafiya yɔrɔ sɔrɔ e kɛrɛfɛ jagoya dɔ a bɛ bɔ kɛnɛ ma. Gɛlɛya in de bɛ dɔw bila deuxième ta la wa. Mais c'est ça. E ko ne mana jigin dɔrɔn e tun bɛ min a donna ta bɔra ta e bɛ taa bɛ ta e tun bɛ a donna n t'a n mana n tiɲɛ laisse-moi tranquille mais est-ce qu'il bɔra a bɛ ka tɔɔrɔ yɛrɛ de wallahi a bɛ ka tɔɔrɔ mais a bɛ mun nɔfɛ est-ce qu'il bɔra a b'a sɔrɔ wallahi. Mais n terikɛ ne fana y'o fɛ yen a mɛnna sa i fana sa i yɛrɛ cɛ i m'a ye an lafiyalen don an b'a ta fo 4 n tɛ ne ka 2 in bolo ni n tɔɔrɔla fan kelen fɛ n bɛ bɔ n bɛ taga fan kelen fɛ. Mun fiyɛ n'i ma deuxième ta i tɛ lafiya. E bɛ min lafiya yɔrɔ i tɛ lafiya dɛ. Non vraiment n bɛ deuxième ta wallahi. Non mais n'a fɔra e yɛrɛ bɔsitɔ e bɛ n'i sigi bureau kɔnɔ miiri la ko e ka so kɔnɔ cɛ deuxième ta sa. Non mais est-ce qu'il b'a dɔn dɛ n terikɛ n tuma la i dɔn clim mɛnɛnen don dɛ mais tuma la est-ce qu'il b'a dɔn tellement problème Sitan ka ko bɛ n kan ko fo funteni don nin na. Jagoya don. A ma nɔgɔn. Non muso ne yɛrɛ filɛ nin ye ne bɛ bɔ baarayɔrɔ la dɛ wallahi ne baara mana jigin ni n ko k'e bɛ don so kɔnɔ wallahi fo ja bɛ tigɛ n mana don est-ce qu'il b'a dɔn ni hɛrɛ de fara la i bɔra min i tun bɛ min a donna ta a bɔra ta mais ça c'est quoi ça. Cɛ ka cɛ non cikalama dɔ bɛ n bolo a heure sera n bɛ n boli ka t'o ɲɛnabɔ ka na saya. Non il faut avoir un kuma dɔ kɛ Patrick. Voilà on s'appelle inchallah. Ok au revoir. Mama, ini kumana dron ibene lati. Iyere nyebi tengen ka action na. Abo ka muke. Ni meme mɔgɔ jumɛn sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la i yɛrɛ k'a ta k'a da ɲɛ kɔnɔ. Halisa. E bɛ yen na halisa n tɛ yen ko ne k'i hakili sigi. E bɛ yen na halisa. I hakili sigi sa. E bɛ k'a fɔ a y'a f'i ɲɛna baara bɛ yen baara bɛ yen. Baara bɛ yen baara bɛ yen f'i k'o de bila i kun na mais k'a fɔ ko ni heure tɛ mɔgɔ sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la mun b'o yira e la. 22 heures ma o ye jɔn sɔrɔ baarakɛyɔrɔ i yɛrɛ k'a lajɛ dɔrɔn mais ni n kumana dɔrɔn i b'a fɔ ko n ka sabali mais i yɛrɛ k'a lajɛ ni ne kumana b'a fɔ ne ye kɛlɛkɛla ye kɛlɛkɛ ko de bɛ kɛ quoi i m'a ye nin ye kɛlɛkɛ ko de. Ni sabali la ka ɲi bɛɛ bɛ Bamakɔ dɔn an bɛ don min na komi bi bɛɛ bɛ Bamakɔ dɔn a na kun ye jumɛn i t'a dɔn a bilala heure t'a la heure min na a bilala kun min na a ma don joona fo 22 heures ni heure la i t'a dɔn e bɛ Ala kuntala deli a ɲuman ka don wa e bɛ sigi de k'i popere kuma ye. Mama Ala deli a ɲuman ka don wa e sabali. I denkɛ jɔnni de suguru tigɛ de. A jɔnni mun suguru tigɛ ko kɛ. E yɛrɛ bɛ taga sɔrɔ a bɛ suguruba dɔ de bolo. Ko n'i ka sabali ne ye min fɛ i ka sabali. Fɛn mɔgɔ tɛ sunɔgɔ yan bi. Mɔgɔ tɛ sunɔgɔ yan dɛ. N'a ye 23 heures k'a kunfɛ ma. I sen bɔ a la mɔgɔ tɛ sunɔgɔ yan. Walayi mɔgɔ tɛ sunɔgɔ yan. Parce que dɔ kɛra nin ko ninnu na quoi. I bɛ sabali ko de ka ɲi. I bɛ sabali ne bɛ kɔgɔ de f'i ɲɛna k'a gɛlɛya e kana compter k'a fɔ a nana 22 heures de a nana 23 heures kun min y'a bali ka don joona i b'a ɲini o de ka kɛ hɛrɛ ye. Mais mama sabali sa baarakɛla bɛɛ sabali fitiri yɛrɛ t'u se yɛrɛ o. Sabali 18 heures de. Sabali a da nɔgɔmani an kana fɛn wɛrɛ man tulo la o ka kɛ embouteillage bɛɛ bɛ Bamakɔ dɔn bi
sabali sa mane ko te to ware do ne bi tan te da ni point se kan ni sa ni point oh ne o kise ko mi tegala o kise ko mi tegala ne ala ka kise no waye amina ala ka kise no waye amina sno me ta ko nyensa ta nyenye do kera ne re segene me ne segene me ni tu ko chokuna ala ta ne ba malu te kere tike do kera ni do kera de wallahi Oui. Bonsoir, monsieur. Bonsoir, ça va? Ça va. Oh, bien. Enchanté. Bien, bien. Et la famille? Oui, merci. Combien de papiers vous prenez? Vous en avez pas fait de Ah, oui, effectivement. Les papiers nous filent la personne. Chegar biro kono wakla di bira kuna ini bani te musulone na papier de deposer nan tabaralla awo pa me deposer 22 heures na kera tu wa musungur ba ira ngani ne ba ifle kumono be ini bani ma ko juro kunin na papier de deposer ere 22 heures mini awa 22 heures C'est un peu du temps, c'est un peu de canapé, ça c'est. Eki kepo eka buati maseme klani na dozi di maso ya me parce que eka ka muso kwa to bona bagona ni kan bona na to ka biro bona ni no le ko ni se ko bisiki bula di papa ko yo baso kere ni wan ne baso wala sa mo ya ko ma ya na ko me na ya no ni ta so papa ni muso do be a bilenya na ina so ya Mais pour que tu n'as pas para na sida. ona ti sui pa ti do le mai Mais comment est-ce que le baso ça eka bonne mai ne te presse ma ko ne ta ouais toi aussi. Hein? Au frère ye ni mo ya ku na o chere mo on chere abo taji Asa ni ta ko mo ko ko. eta ini ma re ko ko hola ne ma ko de bara le ta dire kura le ka chere ya Non, ba bi. wo ta ne ba ku ora Non, na ku so ora bona ne bani ma ko juro le na papier de deposer Non, c'est ça. Non. Brigada mani ben to sei sa ne ma ko ke na do se la donia me na jin sa ai bona donia Non, si t'as ni ma cour au table, vraiment, ça c'est pas bon quoi. Ne ena donne ou la donne na so ni muso be so na ne be be ba ko kama ko mais par exemple ne akili jigina no nya do ki muso be bre wona parce que ya ke ga sumu de ya wula ta so be sumu de ma be wuli be ta ko na wuli be na ta ya ta so be ne ba ko wuli mais mu ne ga sa ko ma ta ko bo be mais mu ne ga ko han ya ta bo wo ni ma bo sa mais ta no film mais ni ko te Hé, toi là, d'où viens-tu? Non mais tu me fiches la paix, ouais. Ne m'a fini de dire Comment ça? Moi, laisse-moi tranquille. Non, ma vie, c'est ma vie. Laisse-moi. Dongo, quel est Furuso Kono? Frumadawa oni kama. Nyongo faneni, oni nyongo baneni. Frumadawa oni kama. Nyongo tongo chie, oni nyongo burujali. De kangade. Mama itu kansa. Ni ma fe na ngeta bararo mai erbinge di badwa. Ne tara ni musore so biro kono. muso ba Wallahi ma ba aya. Mama, ne bara ke nyongo ne do. Ala tara ka no so kuma ama nyini nga fam. Ha? Ibarage nyongo sabali 23h abarage nyongo sabali muso. Ibi hakili sigi. Soko be ne ba kasachi. Ibi hakili sigi seta. Si hakili sigi na seta. Dede be ni fe dongo de seta. Ika sabali tuguni. O ta munde kala seta. Mama ete sa mama. Nene ete sa. Ne ale de do. Ai ne do. Mama ai ne do sabansa. Mama beta, mama boy folo matre. Wai wambe mi fie seta ibe sabali harsa. Manu ni mi yere keche. Sita musoto de be wule kama sakalo tanifla. Sita beti mo ka baraka man ni mi yere keche. Wallahi ni te. Mama ibaro ni sita ko. Ne afu mama. Sabali toro, me mi fie toro ka sabali. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sita kika ikini. Mama ne tato esa. Mama ini mo ne ni ga. Mama ne ne tesa. Mama ini. Barno. Doga ko me ya. Yanu. Muna. Oi. Sita ko.
Ouais, c'est va nous mettre comment? Maman bête. Tu es comme ça, maman. Il dit que tu es. Maman bête. Maman bête. Oh, quoi ne? Si tu as sabali. Maman kana ne bila ka dijege masa. Abada, itene muyale, ni bene muya maseni bela. Itene muyale, ndaka dijege mo. Edenge be ko mkende la mo. Ki ka sabali de toro. Amenyo fe, sunitile otanfara. Amenyo fe, kananja fa, bimote monyele fe, umaniye ubilatinya. Bimote monyele fe, umaniye ubijuya. Fe molo, bimoya kamasila. Molo, be more money in the Ankolosi. What it is, baby, Dinigane Jaffa, Samutine Fabi, Dinigane Jaffa, Kabineka Wari Sorobi, Denime Bulilanko, Kabineka Togo Sorobi, Denime Bulilanko, Bideli Kana Togo Che. Malo benyana, nide ni fe kana nyira biena sa.